Photo minnu filɛ écran sanfɛ ninnu bɛ wele cogo di angilɛ la? Easy English, angilɛ facile ka angilɛ kalan nɔgɔya la n'a ma kɛ ni gɛlɛya fosi ye. Photo fɔlɔ fɔlɔ in English, handkerchief, handkerchief, handkerchief. Handkerchief o ye mouchoir ye, handkerchief. En français, mouchoir, mouchoir, mouchoir. Photo filanan n'o ye cɛmancɛ photo ye, pillow, pillow, pillow. Pillow o ye kunkɔrɔdonna ye, kunkɔrɔdonna, pillow. Français la, en français, oreiller, oreiller. Photo sabanan n'o ye photo laban ye. In English, mosquito net, mosquito net, mosquito net o ye sange ye, sange. En français, moustiquaire. Abonnez-vous à vidéo partagée.